E lajɛ abadi Jepi somɔgɔw ça va ko di basi tɛ denmisɛnninw dun e t'a kalama de ko buwa gamisa voyagera de n b'a kalama kɛ mais n mana buwa gamisa nɔfɛ n mago bɛ e yɛrɛ de la o ka di awɔ a ka di d'accord n jɔ ka se di ma n ka sigi ayiwa se filɛ bisimila aya e bisimila lajɛ baasi tɛ aya ala kana kɛ baasi ye ne y'a ye seri fɛ yan bi i buramuso ka ko de don lajɛ ne ni buwa gamisa bɛ jɛ la a mɛnna bamananw ko ten ko kun kalifa ko jugu i b'a d'a cibaga ma o ye tiɲɛ ye a ka di ne ye i ka t'i buramuso wele i ka kuma n'a ye sabula a bɛ ka ko dɔw daminɛ tile fila in na tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ ka n sen danna kosɛbɛ n bɛ taama la mais tɔ foyi tɛ n na finalement a bɛ ne ka jouer n ka baara kan ne bɛ dɔgɔmanin furu don min na kuma minnu tɛmɛna ne ni dɔgɔmanin cɛ jogo minnu tun bɛ dɔgɔmanin na a y'a bɛɛ bila o tɛ furumuso danbe ye dɛ ni ne ko dɔgɔmanin ma ko dan yɔrɔ o yɔrɔ dɔgɔmanin t'o dan ye ni ne ko dɔgɔmanin ka ko dabila o de y'a ka kɛta ye donc ne tun bɛ fɛ i k'a wele i ka kuma a fɛ mais muso ye nɛgɛn fɛn de ye a kun ka di ne ye i ka taa dɔgɔmanin nɛgɛn halisa i ka kuma a fɛ o tun bɛ diya ne ye lajɛ n'i y'a ye ne kɔni seri ma ye a kuma la nɛgɛni tɛ nɛgɛni ne ma min da dɔgɔmanin kan kuma tɛ kuma ye ne ma min fɔ dɔgɔmanin ye n daga wuli jɔ ne yɛrɛ tun bɛ ka taa e fɛ yen somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ denmisɛnninw tɔɔrɔ foyi tɛ nse denba ni jala n terinin ne kamana gannen no bi k'i kamana gan mun na walayi n kamana gannen no bi cogo di bi tɛ ne kɔrɔmuso ka denkundi yan awɔ tiɲɛ don ne kɔrɔmuso ka denkundi ye bi ye e b'a dɔn ne kɔrɔmuso n'a sinamuso ta ye fadenya dan ye sa o ye tiɲɛ ye ne de kamana gannen do bi n t'a dɔn n bɛ taa n ka labɛn kɛ salon na n terimuso i kamana kana gan salontigi dɔ bɛ yan n dawule ko tɛ yan ko asi n'a y'i tigɛ siri ɲɛda kan musɔrɔ de wa i ka mɛsi posi cogo de wa baara banna ayi i bɛ tile k'i yɛgɛbɛ n'a ye i tɛ furase n b'a dɔn ni seri ma i b'a ɲɛnabɔ awɔ n ko de ka ko diya ye a banna dɛ an ka t'o fɛ yen nɔ joona don dɔw bɛ kɛ an m'an da su fɛ cogo min na ne bɛ wuli n'o ɲɛ kelen ye dɔgɔmanin fɛ kuma kama o ma ɲi garisɛgɛ yɛrɛ ma ɲaamɛ ni dɔgɔmanin kasira fɛn min nɔfɛ sɔgɔma tile tɛ bin abada ne m'o ɲini ka di dɔgɔmanin ma wa n'a kasira fɛn o fɛn nɔfɛ wula fɛ sani dɔgɔmanin ka da a b'o sɔrɔ a ka so kɔnɔ tiɲɛ na i b'i seko kɛ n ye fɛn bɛɛ k'a ye ka ko bɛɛ to a ta la mais munna dɔgɔmanin tɛ sɔn ka ko to ne ta la munna dɔgɔmanin tɛ ne lamɛn jo t'a la a bɛ ka digi n na dɛ a jo t'a la mais n fana b'a ɲini fɛ n'i taara i b'a fɔ dɔgɔmanin ye ko ne ko k'a ka na ko mago gɛlɛnba b'a la ni seko ye mun ye n b'a k'a ko la inchallah ni sera n b'a wele aya n b'a ɲɛfɔ a ye o bɛ diya n ye yɛrɛ de aya i bɛ sira di yan aya n bɛ taa so fɔlɔ aya o bɛ diya n ye yɛrɛ de aya sinon m'i ka cɛ kibaruya kalama aya n'i taara k'an b'u fo u b'a mɛn an b'a nin waa fila minɛ i ka fɛn dɔ san o bɛɛ i ni ce ala ka caman bila a nɔ la ala ka garisɛgɛw foni an b'a bi denmisɛnninw tɛ furu fɛ i ka nin furu ɲumanba in sɔrɔ cɛ bɛ diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ d'i ma i mana fɔ fɛn o fɛn a b'a d'i ma i bɛ tila tuguni k'a fɔ k'e bɛ jan kɛ n'o furu tiɲɛna sisan u bɛ tila ka n'a fɔ tuguni k'u bɛ taa moriw ni somaw baara k'u k'u cɛ baara ka d'i ma cɛ baarali fɔlɔfɔlɔ b'i muso i yɛrɛ de bolo ala ka sababu ɲuman k'an ye bi denko Sali ɲa ma n ka ji bɔ dɛ n bɛna taa n ko ale t'a dɔn ko kow changera ji kɛ n ko ji bɔra n ka dumuni sigi ne changera wala n tɛ ko kalama n bɛ fu siri nin bɛɛ dan na yan
woso wɛrɛ fɔlɔ. Sali, o ma ne ka ji ma bɔ fɔlɔ wa? A bɔra. Ji bɔla o tuma ne bɛ to so kɔnɔ k'o dɔn lipu de bɛ ne ɲɛna ne b'a dɔn ko ji bɔla. A bɛ ɲɛgɛnda la. Ji bɔla depuis i t'a fɔ n ye ne sigilen bɛ k'i kɔnɔ. A bɛ ɲɛgɛnda la. Diɲɛ don ka sa koyi. O tuma depuis dugu jɛra nin wosonden 3 b'e bolo ma se ka ban wɔrɔn halisa. E bɛ mun baara la tuguni? Muru da man di. Muru da man di e tɛ sugu fan dɔn wa? E taara sugu la bi ka taa na ni fɛnw san e ma se ka taa ni muru i bolo ka taa dabɔ wa? N man kɛnɛ kuma caman nege tɛ n na dɛ depuis dugu jɛra i ye mun baara yɛrɛ kɛ nin baara nin den 2 dɔrɔn. I ye n ka safinɛminɛ sigi yan. A bɛɛ bɛ yen. I bɛ ka fan ta n bɛna bɔ i la tile 2 na n ma changer o. Ini labɛnna ka ɲɛ a bɛ diya n ye sa. N terimuso an ka na dɔrɔn. An tile. Kiliyan. Kan foyi tɛ yen. E t'a kalama. An m'a bɔ ɲɔgɔn na yan walayi. I m'a fɔ ko muru n bɛ sugu de ta ka na. Sali, e ko ye ne ka safinɛ min sigi bɔrɔsi dun kun t'a kɔnɔ o tuma ne ka safinɛ ji dun? A bɛɛ dun b'a kɔnɔ dɛ. A bɛɛ kun b'a kɔnɔ o mɛna ɲɛko de bɛ ne la tuguni yan. Ne kɔni y'a bɛɛ bila kɔnɔ. Mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye. Bi ye su minɛ dan ye walayi. Ne tɛ su minɛ tuguni abada. Sali, ne ka parfum don. A bɛ so kɔnɔ yen. Ne yɛrɛ t'a dɔn foyi min b'a to i b'i bolo don n ka minɛnw na minɛ n tɛ ka n ka foyi de n ka verre o parfum ɲɛ t'a si la. Ne ma maga la koyi. E ma maga la don o ne ma ne sɔrɔ e bɛ snap la ni ne ka minɛnw ye wa? Fila kuma caman nege tɛ n na n man kɛnɛ dɛ i y'a mɛn wa? Ayiwa n tagatɔ n bɛ taa n terimuso fɛ a ka salon na n ka n'a sɔrɔ i ye n ka so furan ka josi ka n ka yiridon siri i y'a mɛn wa n ka n'a sɔrɔ fɛnɛ n ka domini mɔna n'o tɛ n bɛ n don ka n da i kɔnɔ wa n ka n'a sɔrɔ a sogo i y'a salon a woso a ji kana caya dɛ i k'a gɛrɛngɛrɛ k'a dɛgɛ bila a kɔrɔ n bɛ taa ka na. Tani e man kɛnɛ e bɛ ka taa min? Ne man kɛnɛ e ka sira bɛ ne ka bana na ne banana komi ne bɛna sa e mago kun bɛ ne la. Hakɛto. Depuis ne banana e ka kow ma changer a b'e kɔnɔ ko ne bɛna sa de ko mɔgɔ bɛna na sigi ne ka da la ko ala ka hinɛ ne la n bɛ kɛnɛya n b'a ta d'a ma n bɛ taa ka na sisan. Kan foyi tɛ yen. Walayi dɔɔni. A bɛ kɛ cogo di? An ka kungoya tɛ kuma bɛɛ kuma bɛɛ. Walayi. N nana ni n terimuso de. N y'i ko f'a ye. A kɔrɔmuso de ka denkundi bɛ yen nɔ. Donc i b'i tigɛ sigi a kan quoi. Awɔ. A banna. Sali n ye min f'i ɲɛna nin de don. Ayi n bɛ fɛ i ka chapeau dɔ de poser mèche dɔ de pose n'a la dɔrɔn awɔ chapeau. Ne ba président min an bolo ye wagati min na e b'o di client ma wa mais komi ni terimuso nana n ka client kɔrɔ min o bɛ n kala n ma jɛ wa N teri n'i b'a dilan ka ɲɛ dɛ. n teriya to tan Awɔ. o kuma e tɛ ne dɔn A banna. n bolo ko musomaninw bɛɛ fɛ yɔrɔ de ne fɛ yɔrɔ Awɔ kɛ. taa kuma misɛnnin fɛ
Ni tɛgɛ sigi a kan sisan f'a kɔrɔmuso yɛrɛ de fɛ. A banna sinon ale kun kamana gannen don. Ne y'o f'a ye n ko Bamakɔ yan mɔgɔ tɛ kamana gan. Ni kamana gana cogo cogo ni sera ne fɛ yan kɔrɔ o y'a bannen. K'ale ka parfum ni dɛsɛlen no parfum sɔngɔ la kana nkalon na ko ne ka parfum ta dɛ parfum minnu bɛ ne bolo a hakili la ko y'a ka parfum de ne yɛrɛ kɛra n yɛrɛ ka patron ye ne y'olu sanni ne dun tɛn'o d'i ma fɔ ka diɲɛ wuli ne yɛrɛ kɛtɔ tɛ ka woso in jira n yɛrɛ n tɛna a jira n tɛna a tobi rendez-vous bɛ ne bolo bi n bɛ n ko sisan n bɛ taa yen kuma de b'a ban. Tiɲɛ la Kilian a bɛ ka ɲɛ sa. Walahi ne kɔrɔmuso yɛrɛ den ka jalasiri la e ma dɔn e ye ne labɛn tellement que ne ɲɛna bɛɛ de tun bɛ k'a fɔ ko jɔn ye ne labɛn walahi ne yɛrɛ terimuso ta bɛ ka ɲɛ sa. Baro de terimuso bɛ ka ɲɛ sa ne sin yɛrɛ posé cogo ɲɛna. Ni kamana gana cogo cogo ni sera ne ma yan dɔrɔn a bɛ réseau ye. Ne y'o fɔ ale ɲɛna ale mɛnna a yɛrɛ kan. Ko ne kɔrɔmuso den ka kɔɲɔ na non Asi ye ne labɛn ne ko ye bɛɛ de tun bɛ ka ne lajɛ non a ɲɛna sa a ɲɛna kojugu ne y'a f'a ye. Asi a filɛ i ni ce koyi i ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma ni ɲɛnajɛ bɛ ban dɔrɔn denkuli bɛ ban dɔrɔn an bɛ na n'i ka mèche ye i ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye nse amina o amina wa o bɛ an content kojugu ye a bɛ kɛ cogo di an musow ka côté ban. Ça va. Ani meme. Aga ko kaya. Nse. Nafi. Nafi kumene la koyi. Kene girin ki danga de. Ndogoni ye fanta sisan koyi. Era jugela ne saw. K'i bolo don ko la era ka juguya ne ni ye jonga salon na fɔlɔ. Wala nyere le nta me kan debrouiller kɔnɔ ya. Ni ala cɛ kana bana wɔrɔ ni belebeleba na fo kana salon ta e ma se ka taa ne yɔrɔ ɲini fo ne ka wuli k'e yɔrɔ ɲini. Jɔn fiye ko ne ma t'e yɔrɔ ɲini. E taara ne yɔrɔ ɲini don jumɛn? Ayi sa Nafi fɔra kuma dɔw fɔ la sa. Yanni k'i jɔ kuma na sigiyɔrɔ jan fɔlɔ. Sigiyɔrɔ ta i bɛ se k'i sigi yan. E kana salon ta o hali ka fɔ i jɔ ka taa bɔ Nafi la fo ne ka wuli ka nin yɔrɔ ɲini. Ayi o tɛ sa i jɔ n sigi. N bɛna bɛn fɔlɔ yɛrɛ ma dege nin na o. A bɛ kɛ cogo di? Kan jumɛn? Walayi foyi tɛ yen. Baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ yen n fari de tun man di na dɔrɔn walayi. O don ne bɔlen fɛ yen o. Don jumɛn? I ka denni ma f'i ye. Marabali o ma fɛn fɔ n ɲɛna o. A dun ma mara koyi. Ni denni ye min da ne kan. K'a bɛ ɲini ka ne kun kɛ nin ti ye. Daga wuli. K'i kun ka ɲin tɛ ye wa? K'an kun kɛ nin ti ye. O denni ma mara koyi. O ba nana doni ne bila ne kun. Ka nin denni to i fɛ ne tɛ se yen koyi. O tuma na denni ma ne ka teriya sɔrɔ wa? Denni y'an ka teriya sɔrɔ denni ye marabaliya kɛ na Nafi hali ne tɛ sɔn k'o kɛ e yɛrɛ la. A ye mun de kɛ la? Ne taara sɔrɔ minɛnko la ne ye foli kɛ a y'a lamɛn ne k'a ma ko Nafi dun ko Nafi taara dɔgɔtɔrɔso la k'a bɛ taa n ka sérum dun a ye sigiyɔrɔ di ne ma ka ji di ne ma a bɛ doni ko na a bɛ bɔ a bɛ ka don a bɛ ka bɔ ne k'a ma ko ko karisa ko hali Nafi tɛ yan wa hali yirijɔ sɛbɛlama k'o bila da la o tɛ sɔrɔ ko ne nana ni yirijɔ ko ne ka sigi kɛ ne m'o si kɛ baasi ye kɔngɔ bɛ ne la ne k'a ma ko karisa fo ne fana k'a f'i ye k'i ka na don min k'an k'o dun. Wallahi a ma mara o. Daga wulila sɔgɔla ma ye n'i y'a denni ye ne tɛrɛmɛ i y'o harayila yugu fo ka ne kɔnɔna kuma bɛɛ bɔ ɲɔgɔn. Wa a ma fɔ ne ɲɛna dɛ. Ne nana ne y'a ɲininka o yɛrɛ ko mɔgɔ ma fɔ ne kɔ ko ayi ko mɔgɔ si ma fɔ ne kɔ yan. Ne ko mun na k'a ma yiridon siri da la ko yiridon kun bɛ da la k'ale olu fɔ ne k'o ko k'ale bɛna na sokɔnɔna labɛn sisan. Wallahi a ma fɔ ne ko mɔgɔ fɔlɔ. N'i b'i bolo kɛ i ya denni na Nafi i tɛ se nin kɔrɔ dɛ. Nin den yɛrɛ bɛ ka fiɲɛ ta dɛ yɔrɔ ne ka farigan na sɔgɔmada na ne ko a ma karisa ji bɔ k'a jan. Ne ka taa safinɛminɛ sigi safinɛminɛ sigila bɔrɔsi t'a la ne ka safinɛji t'a la ne bɔra ka na ɲininka a ye jɔ a bɛɛ kɔni b'a la dɛ.
e yo le yalo e che ke pero do la swing galo ka suguna ka bama ka bola kan kunu ababe mbaba ka yoro do meta blai oh Tirma Lisa bagana akashi armuni gulo habe hanno pato wato ati Lisa madam Mungera. mumewa ibetam ta jono fe Mana taga sore ge. ama fo ke para tututu ya do ere Lisa ibe para don ha ibe para don e kalabanci de ne ba kuma fe Ne ba dum. mumeni para che Foi. fo te ni para che mumeni para che ma o she shamrula ni mbaka shimantore na ne no fede ko den furu sala ko bla yoro ta bolo je ba yere be jangara bu yare le o fena ke me ka ta yere furu sir dore ma na ma ya don ba fu malika kabla don bani de be kele nunu be kele ele be sa ni mo gom de sala tala o bena ta kaje o te sa yaro mo ni fi mana ka to ko to ikanga do mo do jigi ko ne taro ngo den be tani me sigi do ngo ngamiri ngo wallahi ni ay nga furu sala ngo den jogore do ngoni ne bola de ka telefoni meshi veri o bere beta ka sumura ke fa ko snapu mama ko do be yoro na bi mo te nyuma ke be we nia ne be labla nte to ne bolo ne be labla daga wuli agala fama era nku era korla me ko min farmandina nin fisala ikata shina ngata boroke ya ma o nyame kun ko fe fena kuma na ido ko be kun ko fe la ibolo ya wala chendo le bambola be kun ko fe ya ayera wulo itenta jasa ta mam sen fe we job clear do ko la sa ha ado on barka de mi to di mes to do flala ha ikala me ese yere matem ne la sa materiala ay mate me la sa ese mo ko be to me ga metiri la ay ma ngata minna de tinni to wa sala ni ayera wulo neni wa saba nte bola sisawun fo ne ka client be wole karsa mun bila ngom mangene iboro ni ka kenele chew be giri ko ni banala alo tu fo clochard do rebe de chokoro ba clochard no me ko bolo la ba ngama kuno ngom mangene ngala wa binan chima wa bi woro de fo kengu mentelni to kuma ke ni fini jeme yoro na bibila ini si ko che bolo la tare ne i wuli ga do ke do e ne ro kumina salon golo nyani me iboro ne te se kuna me e ma woro buta dam ne folo de robo tu be yo oh lubana on ka so ne da fa woro bu fere ron samara fere ro de daele dom ne baro jin anga fengan fle wati ni korodo ni kayen kuma na be girin ko ni korla masala ka dese alo ti fo na so ka bitigi bi bolo bi debure wala wallahi meta so folo jugu sago ni mbola ka toy ka kle here a daga wuli yere sana mai formuni Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka vanta inspiration beka million lame fanunga kanu ode beninka mama kalobu tebe ne mentenka alere ye mega ni ngana malo